o tɛmɛnen kɔfɛ min an ka sɛ jɛman nafolo baara ye an y'o fɔ mɔgɔw ɲɛna kafiriya baara tɛ walima k'a fɔ ko ni mɔgɔ min ye a baara kɛ ko siga foyi t'a la f'i ka don ala tanamako la o tɛ tiɲɛ walima ko i bɛ ni dɔ de bɔ ka sɔrɔ ka sɛ jɛman baara in kɛ o ye galonfi kirikiri anw ka sɛ jɛman baara in kuranɛ kolo jɛlen don wa a bɛ kɛ ni kuranɛ sura jɛlen de ye ani sɛ jɛman pasipasi baara in nɔgɔ foyi t'a la ala yɔrɔ baara in ye baara jɛlen ye ka nafolo teliman sɔrɔ ka nafolo caman sɔrɔ teliya la k'a sɔrɔ i ma don ala tanamako la k'a sɔrɔ i ma taa bolitigi fɛ yen k'a sɔrɔ i ma taa sobakɛ fɛ yen o de ye sɛ jɛman nafolo baara ye nka an y'o fɔ bɛɛ ɲɛna sɛmɛni o sɛmɛni an b'a kɛ maa saba dɔrɔn de ye sabu ka d'a kan baara in baara gansan tɛ wa baara nɔgɔman tɛ a dabɔla mɔgɔw de dɛmɛni kama a dabɔla mɔgɔw jigi tuguli kama nka k'a fɔ ko baara nɔgɔlen dɔ de don walima ko gɛrɛ bɛ a kɔnɔna na min ni ala ta ti bɛn o ye galonfi ye an ka sɛ jɛman baara in na baara foyi ti k'a kɔnɔ ala ti min fɛ walima kira ti min fɛ sabu ka d'a kan a baara bɛɛ bi kɛ ni kuranɛ ye ka nafolo dalilu bɔ kuranɛ kɔnɔ ka baara k'i ye i ka nafolo sɔrɔ teliya la k'a sɔrɔ i ma don ala tanamako la bilahi o de ye sɛ jɛman baara ye o la n'i ko dɔrɔn ko sɛ jɛman nafolo baara maa fila tɛ yira i la mali kɔnɔ yan konatɛ kelen pe de bɛ jira i la sabu ka d'a kan maa caman bɛ yen olu bɛ kuma k'a sɔrɔ dalilu tɛ u bolo maa caman bɛ yen olu bɛ dɔnni wele u yɛrɛ la k'a sɔrɔ a dɔnniya tɛ u la anw y'o fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna dɔnni dabɔla mɔgɔw dɛmɛni de kama dɔnni dabɔla mɔgɔw jigi tuguli de kama mɛ dɔnni ma dabɔ adamadenw tɔɲɔli kama dɔnni ma dabɔ adamadenw jigi tigɛli kama mɔgɔ o mɔgɔ ni e y'i tugu ka walidenw ka nafolo minɛ k'a dun k'a sɔrɔ i ma baara k'u ye i ti fɛn dɔn walahi diɲɛ kɔnɔ yan ala bɛ bɔnɛ suguya bɛɛ da e kan yanni lahara jɔ cɛ wa lahara dɔw masiba a n'a gɛlɛya ka jugu ni o bɛɛ lajɛlen ye sabu n'a faamuna alijinɛden fɔlɔ o de ye dɔnnibaw ye minnu sigila tiɲɛ kan minnu ye mɔgɔw mako dilan